Nuwaji na baba abna voyager. Salim nana no ya démission de lui. सलीम और अपना 36 का आंकड़ा है। क्या कर रहे हो? अगर आप लोग नहीं आते सलीम तो वो साला अपन को ऊपर भेज अरे बे माफात लोग ने कहा नहीं आओ कुंते आओ सारा अने किसी ने सलीम मा ने तिता ना का वरी दे का वरी फ्ले ni mi mena na bi aude do chefla kan labo kasola kan fla kan kisula ne di wari mi ne bi alanja ne bi ta sonia ngata ago ko ai kang nata और ना ही तुम कहीं जाओगे amatua ane munu ye kelenyi anolu de biseka bara ke ngata इतना भी बुरा नहीं जितना आप लोग समझ रहे हो abiga abiman jade majugu mi ye majugu te उसने जो कुछ भी किया मुझसे किए हुए वादे के लिए किया Philippe biseka bela jele so वादा किया था कि वो बाबा की दुनिया को ni be auna bi audo ego baba re afo ko ga anfa बाबा से कही तब बाबा ने ni audo mana काम करने के लिए कहा an masawa kama se kufa कारण पता नहीं वो ऐन मौके पर पहुंचा कैसे उधर को kaba ko ba no fe इंस्पेक्टर अर्जुन ko jun और आखिरी ko inspector arjun तुझे इंडिया भेज दिया aba lo angon be baba le ka me se ngata na en केस में अरेस्ट करूंगा asega ni internet चोर को बचाने के लिए ako zonga ni bole kasola kaso biseka police ke bitko ko Italia kana nana de ko ya matuka ko de karan shaba la we anyen na politique ba mi ba o je karan sha तो तुम्हें एक झटके में ऑफर कब ako ay ko bela jele bi parce que mo mission geleni ko bitaju sala la मौत का बदला वो क्या बदला लेगा हमसे इस बार आने दे ऐसा सबक सिखाऊंगा kunu na na tajuru sala la kame ko jaw ko maminyi धंधे akwai का ma है कि सांप के बच्चे को पैदा होते I agri twala ni sabi no fe kani jo faga na de ta no fa ka wo kono मैंने इसे अब तू नहीं। करने से मना किया था agone be min fai atika jamfa आज से ये आपके साथ है amandala kan dama ayam fara grupo inga उनको माफ कर सकते हैं aka ya fama तुम लोगों के on साथ tisa ka nyana ma dumange ka baba to balula men dala kan di da jamfa सुनिए nunu yu kale जितनी जल्दी हमें यहाँ से निकल जाना चाहिए akon ti bashi इस वक्त बाबा सिकंदर को हमारे मिशन के बारे में सब कुछ पता चल गया be ka nyana ma bi yere bulu anga janga to alama ufara nyanga agirna kele annambisa baba sikandar ka nyana mamine ka bona to dugula ka tana emi endustani ay mamunu la jaba olu musobe udumbe ka ta job je be kai gawma ya yoro ifamu de ma do bi ka do hotel la ka to ma famu de baba sikandar manu ko itali abe felicito okeledo ni after bi baba to ke awa sonia ale jogira abulula थैंक्स प्रिया यू आर वेरी लकी kwala ki sara बाजू priya को छूकर निकल गई ke gar jage Lucky jara नहीं। ko kise me solo ga बाबा है अगर ऐसे कुछ हो जाता ना तो उसे दही अंडी की ko gar तरफ jage te awnya gar jage baba de nala sona ma baba ko na titlana kaya do baba ka chelom se raya do गाड़ी तो वही है e ko mobile ke le यही ndia कहीं होंगे साले
जावेद aku yɔrɔ man jan a ye wulujuguw labɔ a ye wulujuguw labɔ अपन तो बोलता k'a kɛra baara ye koyi अब कुछ भी होगा ayi ko kɛcogo b'a la kɛcogo b'a la उन लोगों के पास हथियार है a y'a jɔ ni wulu और kan पूरी तैयारी से आए an ka lafiya फिलहाल हमें किसी तरह बच के निकल जाना चाहिए पर कैसे? सूर्या की Kami कमी nak से खून kejung बह bisa. रहा है। उनके पास ट्रेन Pasal ulung numbe juli जहाँ di भी हो kasa जाएंगे sama. वो खून सूंघते हुए पीछे आ जाएंगे। तो सोनिया dun bulu tigalen no हमारी कमजोरी को हमारी ताकत बनानी होगी ako ba kin na ama julun no mo fini bulu dola ka ulun no bla sira fini dola e sonia joli don no mo fini bulu no na na ma ni wulu bi joli ta na bo kasa ta चलो हटो खून टपक ah ko do jogle mula जहाँ भी जाएंगे हमारे लिए निशान छोड़ के जाएंगे ko dita kanda o manja na de चलो जाओ ढूंढो jogle mutula amata इस तरफ का awo ya sai ka doni joli ye terrain kɔnɔ k'a fili terrain kɔnɔ ka bɔ ni da dɔ ye donc a bɛ kɛ ninnu ɲɛna sa k'a fɔ k'u donna terrain kɔnɔ k'u taara n'o y'a sɔrɔ olu ni joli de sama n'u b'o kasa de sama ah ko malangulon kisira हाँ बोल जख्मी कर पाया जान से नहीं ko मारा। mɔgɔ ninnu kisira पांचों ट्रेन ko ka u ye terrain ta वो ट्रेन कहाँ जा रही है वो दोनों terrain kɔnɔ ka तू taa फिक्र मत कर ko अफ्तार terrain min taa mɛ k'a bɛ taa यहाँ Paris नहीं तो पेरिस स्टेशन में अपने लोग उनका इंतजार करेंगे awɔ ko yanni o ka se Paris n bɛ maa bila k'o kun bɛ yen n ka cɛdenw bɛ yen How cute! Is this your daughter? ah k'i denmuso de dɛ मेरी a बेटी ko मेरी don जिंदगी k'a tɔgɔ Aisha a ko ka di n ye dɛ Are you postcards? पोस्ट कार्ड्स नहीं ko n ye karitini dɔw de san n bɛ n'olu ci a ma जो उसके लिए इकट्ठे कर रहा walasa ka hakili jiginna तुम्हें बच्चे तो पसंद है ना? karan ko den t'e bolo wa e t'i den fɛ yan वो भी पांच ko ne bɛ den fɛ kɛ miniti duuru dɔrɔn How rude! शादी मेरी के बाद जब दूर तुम्हारे दे। अपने बच्चे हो जाएंगे तब तुम क्या करोगे? o ma ni e furu kɛ i tɛna den sɔrɔ a ko jɔn na fɔ ko ne bɛna muso furu What? कमाल है तुम इसलिए शादी नहीं करना चाहते क्योंकि तुम्हें बच्चे ah नहीं ko ni चाहिए। furu ma kɛ den bɛ sɔrɔ cogo di अभिमन्यु i tɛna तुम den लोगों sɔrɔ को ni ma कितने furu बच्चे चाहिए kɛ हाँ? पांच Abinoy aw bɛɛ tɛ den fɛ अरे yan कोई अपन ko ne bɛ den duuru yɛrɛ de आदमी fɛ बनाने के वास्ते अपन थोड़ी बार जाएगा ko ne bɛ armée kelen de fɛ a caman देखा देखा लोग Aki कितनी mai. पुरानी प्लानिंग करते हैं nin इतना bɛɛ bɛ प्यार करते denw हैं अपने fɛ बच्चों से denmisɛnninw ko ka di nin bɛɛ तुम ye fo ye kelen nin ma diya n ye dɛ aa an jeli dimina इसको क्या हुआ
खुद ही पूछ लो। एको मुंगेरा ला एको दाई नहीं ना बेचारी तरस आता है उस पर। हाँ काय को मैं अंजलि अगर करन तो पूछ गु हर कोई अपन की तरह कैसा हो बात सकता वाला है? ayo kon gane no mami felinde hotel ya बिंदास। masito ki bene la उसे आई लव यू बोला है बस मैं age fana madri ga fana magi bene fele ne le bi no fe ne le ba ko ko bi ni ma fo ali shegere ge ni ma ऐसा fo है क्या? janya fana tikete आज अपन तेरे साथ करता है। ko ne ga fon tu sukuna dungo do ne ke walo te ga irela सोनिया जब भी अपन ओ तेरा सोनिया। आग देखता है ना ko ni ne nye ka ba do apana क्या ma fle dron age be mu ne nyela नशा नहीं नहीं नशा नहीं। अच्छा आप ka o te be सुनो। mu ne nyela ko me ka miri de la ko me ka miri जब भी अपन तेरे को देखता है ना ko ne ni ne te ge ye ni nye mi ye ni क्या बोलते हैं उसको sukundi अपन के e दिल be में mvula मैं बोलूं बोल डालना। ko na nga fie fɛn min b'i dusukun na ka taa ne ma i ma gɛrɛ n na diya ɲɛ ba o kɛra polisiyɛn ɲuman ye nin don in nɔ a ka di n ye saga nin waati bɛɛ lajɛlen na i ka diya ɲɛ kuma fɔ n ye ni ka n diya don n yɛrɛ la ko muso bɛ mago bɛ nɛgɛnni na ko nɛgɛnni ka di anw ye ko muso ka ɲi jɔnni bolo maa min b'a fɛ sabula min b'a fɛ o de b'a valeur dɔn k'ale b'a dɔn i valeur dɔn anw y'a sɔrɔ ko maa ɲuman min b'o da de la ko diɲɛ t'i diyagoya ko fɛli bɛ kɔrɔbɔ ko fɛli bɛ dusukun de la wa ko diyagoya furu tile k'u tɛmɛna ko anw ni ɲɔgɔn cɛ a t'i maa lamɛn anw y'a sɔrɔ ko nata ti fa nafolo ti fa ko ɲɔgɔnma yɛrɛ ko a ti fa wa nɛgɛnni ka di anw ye kumakan ɲuman ka di anw ye ni ka diya ɲɛ yira anw na o ka d'an ye an bonya an k'e bonya ko wa ko bɛnni bɛ to yen nɔ cali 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 abimaniyo ani sonia o b'u ka diya ɲɛbaw yira ɲɔgɔn na k'a fɔ ni maa bila ka di ɲɔgɔn ye nin bɛ fɛn jumɛn yira anw yɛrɛ la k'a fɔ ti kalansa o t'a janfa fili de bɛ se ka na ɲɛnamaya la o janfa kɔni tɛ abada anw y'a sɔrɔ ko janfa ji ni balo man kan ko wa ko janfu yɛrɛ t'a la ne ka nisɔndiya bɛɛ lajɛlen ye e de ye
यहाँ से बगा वो कोई जाने के लिए बेटी क्या सोनिया किधर अब वो कौन बला जेले को अब से का किसी ने तू सही बोल रहा ना उन्होंने में का आराम से माउंट बला जेले था हाँ ओके अपना आदमी का खबर डेफिनेट है हाँ? कल Confirmation दोपहर को मिला सडेला जाएगा। सलीम अपनी रखेल को मिलने कुछ नहीं मैंने कुछ सलीम जरूर जाएगा akan ngajigi hotel dona am se ka tike ka da ko ubana salim kuma ni hotel ba indala oye baba daga wuli teriye anni dodu kuna ye baba jolo kari kami baba shie mine एक बोट आ रही है ko ba don namne ne ah salim mo सुने वो आगे kale o ka ba ka sokona Okay, sir. abina de ayala be sokono inde abina muso me awne कितने a jo dro aga tege kala एक दो ko mo jollo चार एक ड्राइवर तीन ko mo बॉडी nandu कुल मिला के ko mo चार nandu anaga gadu gondo ayala be sokona la abina de वो अभी बिल्ली के पास आ चुके हैं दरवाजे तक पहुंच चुका है adona keluar dape हेलो हाँ भाई रफीक बोल रहा हूँ पेरिस हाँ। स्टेशन से हाँ बोल ako salim ko me paride स्टेशन नहीं पहुंचे awa agaranya la ku dona telefono kana pari umase paride waya yero ko shude ha ke godi mano telefono ubya oye farade sare oye siga bele ka do salim la jani ba fila ka so kɛrɛfɛ nin bɛɛ lajɛlen y'a siga dɔɔni ninnu labɛn bɛ so kɔnɔ zalimu so min bɛ fɛ ka bɔ yan o ba na n'o minɛ ka taa हाथ कांपते हैं आवाज़ आई। देने को दस्ता n bolo bɛ ka yɛrɛyɛrɛ n bolo dalen n ka अपना ko ही kan घर आज पराया लगता है yee siga bɛ na bi min ɲɔgɔn na ma deli ka kɛ n na an ka so in bila bi an ka taa nin b'an kun minɛ bi ये तो वापस बाहर आ गया सलीम ये ee k'u bɛ ka segin u bɛ ka segin वापस जा रहा u bɛ ka segin उसका u पीछा bɛ ka करो। segin ee an ka k'u nɔfɛ a ye k'u nɔfɛ a ye k'u nɔfɛ a bɛ ka हमें segin बाबा कभी नहीं मिलेगा a kana to salimu ka taa dɛ ni salimu taara dɔrɔn a bara a kɛra bara a kana to salimu ka taa कम ऑन Itene uno pe, jalan.
Salim ka ko bana. हमारी दुश्मनी तुझसे नहीं है सलीम। Ko juga tina ni onje. बता दे दे। Baba bi yoro mina ba fa Quran bi tu. Ani ka nyana ma tu. तुम लोग कि Ko ate do ga re ala ka kisi baba ma. मौत का बता Ai do ni ga bi ni la. Baba te au si tu. Ne baba au be fa. मुझे बंदूक दे दो Ni ti wara do ba ta akuma. Au di baba do. Au sale ka usa balole. अंदर का। जा जा इंस्पेक्टर अर्जुन ये तेरा गेम नहीं है Ko especial ali ka ta. Ali ki yere ni. नहीं बन जाता है तेरे को पता है ना Baba ka jugu bambai. पागल हो गया क्या Ibai ro fo eta ro fo. पागल हो गया क्या तू Kele sara. क्या लगता है तू मुझे बाबा डर- रहो। मैं डर जाऊंगा क्या हाँ मैं डर जाऊंगा Kami ni mana nasra. Nasra mani koi. Nasra ko manja. इसकी तो गई तू तो गया तेरा टिकट कट गया Ibisra wa disra. Baba be mi. देखता आगे बता Ako mekma. उसमें नहीं है Mekma. Ka te dugula te Italia. Abe mi? Abe? Ka te na Munish. वो तो नहीं पता Munish है e भाई, me. लेकिन इतना पता है Ege ta kalama. के दिन Ko juma ko kubu finali be alimai. आएगा हाँ Machi ka dai. Ata me machi la jero la. Kone ti faga mi faga fleni. Iya chani nyani. Kada Afrika so kono fasola. Ako sani na akili galuna. Aine bla gai tu anga sa kaso la ni mbora dumo don ti toy. Ni le bora kaso la dumo don ti toy. Iji janga sanna de sunu salim mifa. Ke ti bon na re bi sa rola. Ki ma ala ko yi. से मुझे Wa ala ne ko ala wa ne be fati. Ko baba tara almai. Ko machi kadai. Ko finali be juma final. Baba shi na wo bla. Munish almai. Ay faso bla bi yala. Diye vandan nan bele gelela. Abi se dugo la bi cheni ge. Baba Shangor. Kaga ni moro ya wuri. Ko bimaji gadi. हेलो मैंने कहा था ना बाबा Ko jondo. तू दुनिया Ko के ma किसी fiye कोने baba. में छिप जा मैं तो Ki mana ke jiye ororo ne bi nyana mamine katani ye faso. मैं आ गया तेरी जगह पे Ne nanao. ठीक तेरे साथ Ne nyeshi den fulai ma yere. E ga na jaban. करण शाह Ko karansha. Akwai ya वही so करण ne. शाह जिसने तुझे अपने साथ हिंदुस्तान ले जाने का ऐलान Iye me fa fa odo. Gan fa dron kama tere. Iye mama fa o be kama. प्यार और बेवकूफी Ko ne so ni ye ni ga demisani ya ga kin nan kai. तुम इसलिए हो कि तुम अच्छी तरह से जानते का- हो कि बाबा तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ Feme mi se ga ne sura o te e karansha. को साथ लेकर आए हो और बेवकूफ इसलिए हो Ga कि तुम mado. भी समझ रहे हो कि Ifli बाबा ledu. तुम्हारी उंगली पकड़ कर Ali di हिंदुस्तान mane do. चला जाएगा Ga yere ni हिंदुस्तान o को ka तो usi. जाना पड़ेगा सिकंदर Akwai ne bitari. तो उंगली पकड़ In लिया। kalkando. Kan ba ke. तो घुटनों के बल आना Wa shini. Shini be ne bitari ye baba. डर गया Ako kuma ife sirana. Baba sirana. बाबा डर गया E ma mea. Baba sirana ye. हमें यहाँ का पता किसी Akwai masiran folo. Mena fɛn fi o de bi सलीम की siran. लाश वेनिस में पड़ी है I daga wuli teri Salim. Ta su kun bɛ kari. Ye Salim fa. क्या हुआ बाबा हंसी नहीं आ रही A ko ko a. I ka yɛlɛko banna dɛ baba. ये सीने से टपकता है तो हंसी I नहीं t'i आंसू teriw होते ni हैं। bɔ a la. Teriya ka gɛlɛn dɛ. तो उसकी K'u di लाश saya दोस्त ma को i यहाँ kama. दिखाने लगे तो दोस्ती का हक अदा हो I जाता terikɛ suyu kun bɛ. I k'a sutura ko ɲuman na. Wa e de y'a fa. A sali kama. Ni dun ne baba a ye avion bila ka taa terikɛ suyu kun bɛ n'o ye Salim. Ko teriya ka gɛlɛn.
baba ɲina na mɛna ko diɲɛ bi ban jango a kɔnɔ fɛ wa ko nin ye zalimu dalen nata ti fa ko nin ye zalimu dalen सलीम भाई पे नहीं भाई, आप पे गोली चलाई उन्होंने। को सलीम फगरा दे सिरा दामा बच के नहीं जाएंगे। कशिफ मामा से सिरा दामा को ढूंढ के कुत्ते की तरह मारेंगे हम। अंगन पे किले फाइबा को उलू। समीर भाई ठीक कह रहा है, आप हमें बस वो समीर ये चाहिए वो शाम तक लगे आपके कदमों में ना डाल दिया। अंगो उला मुफा इबा फिर राफो जुगमी ni sabi no fe tani ako akiti taroshi wana Salim की मौत की खबर ako koro kuye akili बाकी हम ni jugu do ka tabolo do no lala ka sila yere no नहीं करना, हम सिर्फ इंतजार ne bente ka danunka no me kala ni fere de जीत पे बाबा सिकंदर को men be kele ngile fa और उनके uma fu bena mine dia uma fu ben fa ku ben mine ni kele ngile la de ni sa ko na dugulo safe ये देखो अभिमन्यु, यही है ना वो जगह? यही चाहिए अभिमन्यु का लजे को में बाला में बाबा का सिकंदर का गेस्ट हाउस। एक दो महीने कोई में यहाँ का आता ही सोच। चाहिए वो इधर। और हम एक कलो कभी फ्लो चुपचाप फ्लान बैठकर ना उसका सोई इंतजार ना तो नहीं कर सकते। ni me burusi no kono ये ka le ta ko mi ne do ne fe no Priya, can you lodge there? Sure. segin doni ne do फरीद चाचा ko ni faridi we ko Sonia Benge फरीद चाचा उसी क्लब के मैनेजर बन के आए थे जहाँ मैं काम करती थी। ako ne Benge di lugar be to bligeri alem se to bil le basro baba yata ka blaga ni soina to bil मुझे la अपनी बेटी बना लिया। anga la janga deme उन्होंने aga ni muro मुझे bele ऐसे bulu लोगों से बचाया ही नहीं। na ya soro abise ka ndeme ko sobe जरूरत पड़ने am se ka पर baba किसी ko से bantu ko mina फरीद चाचा ये फरीद मेरे एक चाचा बार बुलाने बोले। पर आप यहाँ हैं। थैंक यू सो मच। ya मैं ko तो ni यहाँ आ wele गया बेटी, me fe ka ndeme मगर तुम लोग यहाँ से चले जाओ। ako ka ga ina lima bene तुम्हें अभिमन्यु हो ना, eri abimanu yo तुमने करण शाह और इंस्पेक्टर अर्जुन की मदद करके अच्छा नहीं किया। ini polisi unna le ngera ito ko buda de मदद की गली में मत घुस। बाबा ने को वैसे de ही la अपने me को fe टपकाने का kan प्लान बनाया था। ikande me balma ko सलीम so की मौत के बाद वो तुम सोनिया लोग को पागलों की तरह ढूंढ रहा है। ako ko salimu saya ko ngeme ka tasuma di do atu तुम्हारे sukuna साथ देख लिया, ati yeli yere ke bule भी मुश्किल हो जाएगी। चाचा प्लीज abi yoro mina आपको sisan अपनी बिटिया की मदद सिर्फ kami आखिरी बार deli करनी पड़ेगी। ide उसके बाद musoni हम ndeme चले jigia जाएंगे। foi tena ni deme bola balma la ko हम kuntala जानते ndeme हैं कि आप बाबा की गेस्ट हाउस की देखभाल करते हैं। आपको हमें बस ये kone बताना bado ka होगा foi de bi कि soina बाबा baba अगली to बार kana वहाँ कब आने वाला है। ikande me बाबा से बचाने na bi के na लिए wati तुम mina बातें पता पूछ रही हो। फरीद ya ka bi चाचा, balika nadi मैं आपसे बहुत ko ande बड़ी me उम्मीदें लेकर आई हूँ। ande me मैं जानती हूँ उस गंदगी में रहकर भी ay आप toro मेरे be अंदर dane कुछ ga और nyane be नहीं dane दिखा। ga alna do ka fone benge yere आपने di हमेशा lafiya मुझे अपनी बेटी समझकर बुरे लोगों से बचाया है। ne mane deme किसी jurme अच्छे deme आदमी का benge वास्ता देकर मैं बोल रही हूँ, हमें ne आपकी jigiya मदद की ele जरूरत है। ala kana ke soro nin ko in chaman chala ni be ala ko de ndeme ko nya fa तुम लोग कल मुझे टाउन स्क्वायर पे मिलो। shini aben soro pon sanfɛ mɛran se man bɛta 4 heures waati ay ara ne mudu ma ponga abi mani yukana ani Sonia afla nunu nana ponga ubena Faridu kono no Sonia bengenye gosira no kele mana de Inspecteur Arjun pon sanfɛ Farid aw y'a sɔrɔ ko balimaya k'a ma nɔgɔ
ɲɛnamaya bɛ ka taa cogo min a ye ɲɔgɔn ɲini a ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. पता लगा लिया है ko n ye nouvelle बात sɔrɔ वहाँ आएगा yanni tile fila cɛ a kan ka na so kura in na मैं तो अब भी यही कहूँगा u bɛna réunion belebeleba la कोई पागलपन मत करना क्योंकि बाबा तो की नहीं ना सिक्योरिटी वाकई को पार के करके कोई उस ला। तक आप लोग नहीं पहुँच सकते ka sécurité ma जहाँ nɔgɔ तक dɛ मेरा ख्याल है मैं आज के बाद आप ka ne लोग kɔni y'a lasɔmi a kana a yira fɛnɛ n'a gɛlɛyara ko maa y'a fɔ a ye ko sani an ka taa फरीद चाचा मैं जिंदगी पर आपका यह एहसान bari ko ala k'i sara i ye fɛnba इसके de पहले kɛ कि हमें कोई एक साथ देख ko ले nin bɛɛ to yen तुम लोग जाओ यहाँ ko से ne nin tɛmɛna i jija i kana i ni ɲɔgɔnnaw la taa n y'a kɛ balimaya kosɔn taa baba labilala anw ye yanni tile fila cɛ Faridi y'i kɔfilɛ k'i ɲɛfilɛ a donna mobili dɔ kɔnɔ jɔnni bɛ yen Sankɔri Baba bɛɛ y'a woloden janfa k'u di Baba ma ja a ko i ye baara duman kɛ इस Faridi काम के लिए मैं तुम्हें केयरटेकर से बंगले का मालिक i ye min ɲɛ n bɛ villa kelen d'i ma a la पर भाई आपने उन्हें जाने क्यों दिया यही खत्म कर देते दोनों yanni tile fila cɛ n'u nana don soba in kɔnɔ an bɛ mun k'u la Baba लेकर आएंगे a ko ninnu fagacogo ɲuman bɛ n kɔnɔ ninnu ye Zalim facogo min हाथ चाहिए nin kelen kelenna bɛɛ bɛ nimisa mun na a nana dugukolo kan बाबा की तरफ बढ़ने की हिम्मत की है उनके पास सिर्फ 48 घंटे है wa u ka ɲɛnamaya tɔ tora tile fila 48 घंटे मैं अपने बारे में कुछ ko ne नहीं bɛna कहना fɛn dɔ fɔ चाहता। सिर्फ जो आज तक मैं nka कहता ne bɛ हूं, min fɔ वो बताना चाहता हूँ ani aw tɛ taa tɛ kelen ye जो आदमी एक चाय बेचने वाले बच्चे dan tɛ ne fa in na सड़क से n'o ye falatɔni de ye sen tan di अपने घर में लेकर आए cɛkɔrɔba in ɲinɛ ta जिसने मुझे अपने बच्चे Kan से k'a ज्यादा den ye. प्यार दिया k'a jamu dan na मैं उनसे कभी ni ne m'a fɔ bi maa si t'a dɔn ko ne tɛ katilali den ye मैं wa o उन्हें cɛkɔrɔba in de बहुत fagara dɛ ne fɛli in sara बहुत a kɛra a fɛ kojugu पापा ne fa don अगर आप हैं maa tɛ dugukolo kan min bɛ se ka kɛ ne fɛ ka tɛmɛ cɛkɔrɔba मुझे in kan देख रहे हैं ni ɲɛ bɛ n na hakili tɛ मुझे foyi fɛ आपसे ni अपने e दिल tɛ की बात कहना चाहता हूँ ala ka lafiya k'i ye n b'i fɛ kojugu papa I love you so much ala ka lafiya k'i ye papa teriw miiri janyana dan tɛ aw yɛrɛ la k'an dɛmɛ n kungo la ala k'a bɛɛ sara karansa a bɛ makari ɲɛji bɔ bi inspecteur miiri la k'a yira a la ko kasi kuma ma se Life है once bold tension goodbye. अरे बाप ये तो अपन जैसे बोल रहा है यार aw y'a sɔrɔ k'a fɔ ko saya ye wajibi ye nka an bɛ ɲɛnamaya kɛ ni a ye ko kasi kuma ma se k'anw tɛ teri ye bilen k'anw ye balimamaw de ye k'anw ye sinjimaw de ye Manderlu तू रोता भाई. Life है once bold tension goodbye. ko ɲɛnamaya kɛra sogo ye
nuna saboda an wasanne da kai ka jawo tora watini fitini an ma an tare da baban shangar ka an mo ko ku kenin sojiya an ga mo kenin yaji sabab na zo balmaya foto sinjiya foto atoye watini doron baba sikandar aka kobi bam Farik Sonia Benga ay so min voye kona nana ni erina kami baba sigandar soro eriona kami tegeke anaka chedum bela ni eri ba su ba ko noy on ya Allah be kana wa baba bi mine bi de Niemwe olu bi so kono do fele bi ko fe niemwe ah jamfa mandala niemwe